académique 2026-2027. Votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la mukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲa ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP
u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye alamisa ye juillet kalo ale tile 2 ye bi ye san 2026 foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ta k'a ɲɛsin an ka filaw ma fila minnu bɛ cɛsiri la don o don yaasa baganw bɛ se cogo min na k'an ka dugumisɛnw n'an ka dugubaw bɛɛ lajɛlen labɔ a ka kaw fɛ yen min ye Buwa Ture ye k'an b'ale fana fo Kulubalilakaw ka denbaya min bɛ Bamaramaw de an b'olu fana fo Fala ye a kana bali la dɛ. Kɔrɔbɔrɔ duguw sigi yan'u ka sigi anw de tun bɛ yen o. E bɛ ɲinɛ o kɔ an tun bɛ yen o. C'est comme yan'anw fana tun ka na aw de tun bɛ yen. An bɛɛ bɔra Manden de. Umaru Tatamli Ba n'o ye Madina Tali ye. Ale ye livre dɔ sɛbɛn ko k'a daminɛ Manden na ka taa se Segu fanga ma ko Mali bɔra yɔrɔ jumɛn. Fala livre in kan ka ɲini ka kalan. Nka a ka thèse de don 3e cycle. Umaru Tatamli premier ministre kɔrɔ ba a y'a livre in sɛbɛn. Segukaw n'u tulo bɛ na Fala ye. Doctorat mémoire 2 bɛ yen. Kelen ye Cɛrolakaw ka mɔgɔ dɔ ta ye. Segu ye bɛ minɛ waati min. Segu y'i fasa ja kaki cogo min. Min ye Cɛrolakaw ka kamalen dɔ y'o kɛ NSF la 1980. Hakili la mémoire in kan ka sɔrɔ yen. Maison la presse président Banjugu Dantɛ a fana y'a ka mémoire kɛ Fala ye Bamugunci de kan. O la an b'a fɔ mɔgɔw ɲinɛna u ka kalan. Kalan tɛ ko tubabukalan tɛ ko arabukalan. Dɔnni fɔlɔ ye yɛrɛ dɔn de ye. Bamananw ko ten so dɔn yiri dɔn k'i yɛrɛ dɔn. Fala an ka mɔgɔw ye thèse ni mémoire ni fɛnw caman de sɛbɛn an yɛrɛ ka jamana kan. Nka on n'ont pas travaillé. Nka degun ye min ye a bɛ ka sɛbɛn kan min na anw dɔw mɛn de. Jama fanba t'o kan mɛn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka faamuyako ɲuman d'an ma. O la sa bi an bɛ taa Ɲamanakaw fɛ yen. Ɲaminakaw fɛ yen Wolomasiri Tabaw ye baara min kɛ yen. An'u ka kalo salen wulikajɔ la belebelebaw kɛra mun ye. An b'an da don o la. Dagafalen pankurutigiw fan fɛ Moti mara fana na. Ɲamaya falen kɛra yen an bɛ taa yen fana ka o fana kuma lase maaw ma. Min ye an ka jamanakuntigi ye général d'armée Asimi Goyita Fala ye. Ale fana ye Tchad maaba dɔ bisimila n'o y'u ka muso ye u ka ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ siranyɛlɛmali la o nakakɔrɔ ministre ye. A nana ni bataki ye ko Asimi welelen don Tchad. Kalo in tile 15 n'a tile 16 ko Tchad kan ka ji kuma dɔ sigi Njamena n'o y'u ka faaba ye. U ka jamanakuntigi k'a ka d'a ye ko Asimi ka y'o kɛnɛ ka farafinna tɔgɔ la. Sogo ale sɔngɔ yɛlɛlen don Iwarukaw fɛ yen. Kayikaw olu ko moto mankan ko onzonfini onzontu k'olu t'a fɛ k'o m'u tulo la tuguni. Min ye Anazɛri ye ale bɛ wuli ka jɔ la sa ko sirabaw ka mɔbili minnu jɔlen don Fala ye. An b'a fɔ Anazɛri mɔgɔ ɲɛna sira de tɛ yen o. Sira Fala ye k'a daminɛ
sanangɔrɔba la kana Bamako ka se Tour d'Afrique la fala ye mɔgɔw bɛ dingɛ de éviter don o don sira de man ɲi n'i bɛ sira kɛrɛfɛla dilan sira de bɛ yen fɔlɔ sira tɛ yen minnu tulo bɛ na ka bɔ denmisɛnninw ka kalanso la kabalakaw fɛ yen fala ye ka se Bamako yɛrɛ n'a y'i ja a fɔ fo pɔn na sira tɛ yen a bɛɛ ye même pas dingɛ dɔ kunna ka taa n cɔri dingɛ dɔ kɔnɔ mototigiw mana fɛrɛ minɛ u bɛ tilen ka ɲɔgɔn ta wa mɔgɔw bɛ ka sa a la fana donc sira de tɛ yen ni sira tɛ yen sira kɛrɛfɛla ko kuma kɔni tɛ o de la kuma dɔ la ne b'a fɔ minisiriw ɲɛna fala ye olu ma jamanadenw miirina faamuya hali bi u ka journée ba ninnu journée de l'eau journée de chien journée de chat fiɲɛ nin va an yɛrɛ nin kɛ tan minisiri ka t'i sigi ka kuma fɛnw na fɛn minnu nafa foyi tɛ se jamanadenw ma u ka bɔ nin kɔnɔ nafa foyi tɛ nin na maaw bɛ min fɛ bi an ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri bɛ se ka mun se an ma lafiya la an ka sigi kɔnɔna na an mago bɛ olu de la n'o tɛ tubabukan in kɔni an ye dɔ k'a fɔli la sa dɛ a ye mun ɲɛ an yɛrɛ k'o lajɛ a n'a ye min tiɲɛ an k'o lajɛ yanni ka bɔ an ka ɲɛbila kumaw kɔnɔna na fala ye coupe du monde e ko Senegali Senegaliyɛnw b'a sɔrɔ dɛ n ko ne taara so ka taa n da de n ko nin ko bannen nin k'a fɔ cɛkɔrɔba tɔ ma ye n ko n'u tilara kuma u kan on va manger ja fala on va pas manger denmisɛnninw yɛrɛ y'u kɛ kasi kan n'u ba n'o aw ta kun k'olu pariera de koyi n ko nin kelen kɔni nin dara ka dan kɛ n'a kun ye nin di ne ma n kun b'a fara nasɔngɔ kan a kun bɛ dumuni duman dun fala ye Senegal kun ka sira ka nɔgɔn ni Mali farafinna équipe bɛɛ ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ demi-finale la o tun n'u bɔra na u ni États-Unis de tun bɛ bɛn o fana kɔfɛ tuguni i ka cɛkɔrɔbaninw minnu bɛ jouer bi u n'olu ka sebaw de bɛ bɛn u ni gɛlɛman foyi tun tɛ bɛn fo demi-finale kɛnɛ kan n'a fɔra ayiwa coupe du monde fana a bɛ sen na an na tila k'an da don la ka min ye Sori Kɛmɛso a n'a ka denbaya bɛɛ fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na le jeune Thierno Umar Asidialo k'an ka foli bɛ s'a ma Mata Wula ale bɛ États-Unis min ye Mamadu Balo ye ale fana bɛ États-Unis ka taa se an yɛrɛ terikɛ ma n'o ye Kante ye an b'a fana fo États-Unis kaw fɛ yen monsieur le maire n'o ye Seydou Sako ye Jalafarakaw ka maire min bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa falen bɛ se ka don a ka dugudenw ka lafiya n'u ka basigi n'u ka sɔrɔ k'o ta nasira la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka jibo n'o dilan dugu bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se ka ji sanuman min cogo min o maire do ale bɛ Jalafarakaw fɛ yen Sajola marabolo la fala ye min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔna na k'a fo sɔgɔmada in na Jaba Siribe k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Fulamuso k'an b'a fo Salakaw ka sigi la fala ye nin y'an don ka ye han. Fala ye a fɔ nin t'a dɔgɔkun fila a dɔgɔkun kelen ye minisiri min bɛ sigida saniya yiriwali kuntala jan kunna hakilila k'a fɔ ale ye dɔgɔkun fila kɛ ko 15 de l'environnement dɛ an ka sigidaw lakanali ko nka a bɛ n'a fɔ Falajɛ Garabali ale ma yen ye dɛ Garabali kɛra ɲamanton de ye bi ɲamanton yɛrɛ tɛ ka dugudenw tɔɔrɔ tuguni sabula n'i nana ɲaman to o tɛ kojugu ye nka ɲaman bɛ to u bɛ tasuma kɛ ɲaman na fala ye u nana b'o la sisan ko a ma kɛ Bamakɔ bɛɛ ka pinɛ jeni yɔrɔ ye minnu bɛ pinɛ jeni ka nɛgɛ bɔ a kɛra o de ye Amadu Pascal Diko ale bɛ sigi la yen sɔgɔmada in na fiɲɛ dɔ de wulila an yɛrɛ kun ɲɛna ko sa finnen don ja pinɛ jeninaw de bɛ Garabali kɔrɔ in na Falajɛ Garabali la degun bɛ u kan bi an ka Amadu Pascal Diko ale lamɛn. Allo bonjour kɔrɔ Kasim somɔgɔw i ka kɛnɛya an b'a a kɔrɔ n'i ma ɲɛ anw ma de a k'an kumakanw lase sanfɛ anw degunnen don yan dɛ anw Falajɛkaw kɔni degun b'an kan yɛrɛ de ni ko degun b'an kan dɔwɛrɛ tɛ Falajɛ Garabali le ko don kabi Falajɛ Garabali wulila don min na anw fana ma sigi dɛ kabi Falajɛ Garabali wulila anw fana wulila ka d'a kan degun b'an kan o degun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ɲamanko ye Garabali wulilen kɔfɛ ɲaman bɔnnaw wotorotigiw GIE ka mɔgɔw
ani mɔgɔ n'o de bɛ ɲaman cɛ sa puspusni na a bɛɛ de ye ɲaman bɔnyɔrɔ falen ka d'a kan o tun bɛ taa bɔn garabali kɔfɛ mais sisan gouvernement ye dingɛ dɔ tigɛ garabali yɔrɔ ni zone aéroportuaire kɔfɛla tɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan garabali yɛrɛ place dɛ o de kɛra ɲaman bɔnyɔrɔ ye ɲaman kulu de bɛ ka falen ɲaman kululama o de bɛ ka falen o tɛ baasi ye u bɛ tila ka ɲaman in jeni de n'u y'a jeni mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu b'a kɛ nɔgɔ ye ka sɔrɔ k'o feere olu ka nafa kama olu bɛ nɔgɔ min sɔrɔ k'o feere o nafa kama mɔgɔ damadɔni ka nafa an falajɛ k'a bɛɛ de ka vie bɛ danger la ka d'a kan ɲɛnakili degun bɛ minnu na olu ni hɛrɛ fara la denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ yen sinzan b'u la olu tɛ lafiya tuguni ala an ka misiriw kɔnɔ fitiri ni safo cɛ mɔgɔw tɛ se k'a fɔ k'u b'u ka wurudugu kɛ bilen ka d'a kan sisi dɔ bɛ na walahi a bɛ k'i i bɛ sɔgɔsɔgɔ i b'a fɔ k'i ka sa somajɛku n'i taara k'i bɛ taa facture sara la yen i tɛ se ka lafiya yanni baara ka daminɛ sisi bɛ falajɛka bɛɛ kan bɛɛ degunnen don cɛ fara muso kan denmisɛn ani mabakɔrɔ falajɛkaw yɛrɛ bɛ ka to ka bɔ dimanche o dimanche u bɛ t'u sen jɔ yɔrɔ in na yen ka kangari daw ye n'a ma ɲɛ ɲaman bɔn kɔ aw kana ɲaman bɔ mais n'a bɛ ɲaman fana bɔ aw kana jeni o de ɲininen don aw fɛ mais o si ma kɛ baasi ye jenini yɛrɛ fana tɛ tuguni koyi dɔw de bɛ pinɛ fara ɲɔgɔn kan katakatanin na k'o ton u bɛ tile k'a ton fo su mana ko sa u b'a jeni pinɛ jeni o lahuta sisi in de bɛ bɔ f'a bɛ k'i ɲɛna ko ko wɛrɛ don dɔw b'a fɔ ko san finna ka sɔrɔ san finen tɛ sufɛla de la u tun b'a kɛ fɔlɔ mais sisan tileganfɛla donna la su ani tile anw tɛ lafiya bilen sisan u yɛlɛmana u tun bɛ fɔlɔ kɔnɔna la ka taa météo fan fɛ sisan pinɛjɛninaw nana yɛlɛma fo Nantume ka usine kogo kɔfɛla la o ni dugu kɔni ka surun ɲɔgɔn na station bɛ yen an kɔni falajɛkaw tɔɔrɔlen don dɛ kɔrɔkasimu i ka ɲa an ma i ka nin ci lase sanfɛ daba ye sigitan ye an tɔɔrɔlen don an degunnen don ɲaman bɛ bɔn ɲaman bɛ tila ka jeni o tɛ problème ye tuguni sisan pinɛ jeni de donna la u bɛ pinɛ da ɲɔgɔn kan pinɛ 200 pinɛ 400 katakatanin de b'a ta ka taa bɔn a bɛ tile k'a bɔn fɔlɔ u tun b'a jeni sufɛ u nana b'o la sisan sɔrɔ u tun b'a jeni kɔfɛla la sisan u nana Nantume ka kogo kɔfɛla yɛrɛ la an yɛrɛ kɛrɛfɛ pinɛ bɛ jeni a bɛ jeni sufɛ a bɛ jeni tilefɛ n'i taara i bɛ musow caman de sɔrɔ yen a bɛ muso 40 bɔ minnu yɛrɛ bɛ ka bere kɛ k'o yɛrɛkɛ k'o nɛgɛ bɔ a la wala u bɛ sɔrɔ ka t'o siri k'o feere u bɛ don furunɔ kɔrɔ sugu la nin degun de bɛ anw kan vraiment an tɔɔrɔlen don funteni b'an kan an bɛ tila k'an ka da n'an ka finɛtiriw de tugu pour que sisi kana an kirin an kɔni a kɛra degun ye dɛ kɔrɔ i bɛ ɲa ma i bɛ ci la sisan an falajɛkaw kɔni an lafiyalen tɛ ka sababuya kɛ ɲaman bɔnnaw ɲaman jeninaw sisan min farala kan o de ye pinɛ jeninaw ye pinɛ fitinin tɛ dɛ a dɔw bɛ pinɛ 400 bɔ u b'o de jeni n'u y'a jeni sufɛ n'o m'u bɔ u b'a tɔ jeni tilegan fɛ hali sɔgɔmada in na dɔ kɛra donc o de kun don n'an ka ci la sera a bɛ diya n ye degun kɔni b'an kan yɛrɛ de dutigi dɔw yɛrɛ ko k'olu bɛ fɛ k'u ka yɔrɔ feere dɔw y'o kuma yɛrɛ fɔ k'olu bɛ fɛ k'u ka so feere ka yɛlɛma ka sababuya kɛ nin sisiko in ye an tɔɔrɔlen don ni ɲɛmɔgɔw sera ka ko dɔ kɛ o bɛ diya n ye an b'u kɔ an b'u soutenir n'u sera k'an dɛmɛ nin ko in na ka ni ɲamanko in daga bɔ an da la a bɛ diya n ye n bɛ kuma kuncɛ ni min ye hali jamana ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ ka sira gidɔrɔn dɔ dilan garabali kɔrɔ in mun bɛ garabali in cɛtigɛ a bɛ kɛ n yɛrɛ jɔlen de ɲɛna mansin bɛ na ɲama minnu b'a sira kan ɲama minnu bɔnna garabali wulilen ni san cɛ o ɲama minnu b'a sira kan sira dilannaw mana o ɲamaw cɛ k'u b'o fara ɲɔgɔn kan mansin bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ ɲama cɛ dɛ mansin yɛrɛ jɔlen ɲɛna wotorotigi bɛ n'a wotoro bɔn mansin ye yɔrɔ min cɛ dɛ wotorotigi bɛ n'a ɲama bɔn o kan fo kuma dɔw ni mansintigi bɛ kɛlɛ o kɛra n yɛrɛ jɔlen ɲɛna mɔgɔ m'o lakali ye mansin bɛ ka sira siɲɛ ko gidɔrɔn bɛna bɔ a fɛ mansin b'o o sama ka t'o bɔn yan fɛ yanni mansin ka se ka na wotorotigi bɛna ɲama kura bɔn yadɔ a kɛra baara ye dɛ sira bɛ ka dilan ɲamantigiw bɛ ka ɲama bɔn fo sira kan donc o de kun don i ni cɛ ni baraji
masiri tabaw ka jateminɛw n'u ka jaabiw bɛɛ lajɛlen kimɛli hukumu kɔnɔna na sa kalo min sara n'o ye juin kalo ye wulikajɔ belebeleba minnu kɛra u y'olu kimɛli baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ maaw bɛ se k'a faamu cogo min na labɛn sanga Mali ni Niger dancɛla kilomɛtiri 35 armée ale ye wulikajɔ kɛ ye Bamaɲɔni Jugawale kabaw dogoyɔrɔ dɔ ka yen gosi ni pankuru ye min ye dandugukaw olu fana fɛ yen kilomɛtiri 25 Bamaɲɔni Jugawale kabaw olu kun dogolen n'o ye o worodugu n'o kɛɲɛkɛyanfan fana fɛ Tombouctou bamaramaw de min ye juin kalo tile 25 ka taa bila tile 26 la armée ye jɛkulu belebeleba dɔw tun bɛ o yɔrɔ la ye olu fana n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen dasi ni pankuru ye ale ni drone ye bololaminɛ fɛn fɛn tun bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen halaki kungokolo fandanbada min bɛ yen n'o ye Kɛnɛkukaw fɛ yen mɔbili 2 ale ni katakatani 15 min ye pétrole barigo o 12 ye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ Bamaɲɔni Jugawale kabaw bolo o kungokolo in fana kɔnɔna na armée ka wulikajɔ a y'o fana ban pewu min ye wulikajɔ fan filanan ye sawo nana Kulukoro mara la ka mɔmɔli kɛ sanfɛ ani duguma ka na se fo ɲɔnɔnkaw fɛ min ye wolomasiri tabaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di Bamaɲɔni Jugawale kabaw ma tɛgɛ kɛra o caman kan minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni ta dananta ye ka t'u jɔ sirabaw kan ka kow jateminɛ armée a ye ni maa caman fana salo Sofara ale ni Moti a n'a lamini dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se sirabajan min bɛ taa fo Moti yɛrɛ fɛ